Salam alaikum, salam alaikum. Ok, salam alaikum, salam alaikum, ambalma malion. Amba fo ka barkada abalma ke na odenge do amara sila juri chercheur. Donc en ateli ama ina o fait ay partage fanga boyan parce que ayebe ubeka as signaler quoi. Ani mo munu me yona era budo antena ou tokofo mais ubeka nga pas signaler. Mais allez-y, continuez vraiment de partager. Ay partage que ay cœur boyan, ay cœur bla, voilà, ay partager en même temps. Et aya blanga groupe WhatsApp la amara sila voilà groupe WhatsApp amara sila donc aya bla olu be kuna ni groupe WhatsApp ni Facebook fanfebe donc amena kana dakuru ya damadoni fo kanga akilina di ça des situations mi na kera 100 ambe wakati mkonna la donc anga foli belebele be sanga sherifuke ma Cheikh Tiami Aidara kabako fratiki ala sherifuke so kabako fura la fura mi na kayin bana bade ma tension diabète furu dimi rendimi Cherifuka ka numéro 78 78 03 03. Donc on temelengo anga foli belebelebe anga shego e no e lasana kane belebele dale mesego ka do nyina fe ay bara minke maliko la amadugo mogola ibe ka tagali la ka se bima lasana kane jora joda mina amadugo mogola ambe adon donc lasana kane foli ama ka mugadam belebele do fo no e kamara ka bo kati fane chesile no anaka shego segaso. Donc on temelengo ka segu autorité morale ka ofo ame segu autorité morale fo ka segu karamogo na donimbaga fenfe be ka mali deme a be folembe ani orola o temelengo ambe anga foli be se ankoroke ma segu tungara depuis fo les États-Unis Joe Bala Damangile aleni Bouma Bel nono lube segu actuellement ou bega folie bia balaira Jason no bega folie bia Dramen ifenega folie bia ama yo mo no bega video si ala yewulo a chama y vore one donc on continue partager là. OK, donc ame tonton Ivan faut essoyer afin aga folie bien aga docteur Alain beaucoup faut l'infatigable aga folie bele bien donc je pense que am se ga do vidéo kono c'est ça ka nga groupe WhatsApp fo mo munu nga groupe WhatsApp kono u beka folie bien mo aklima mo nyanama ko don baga wera de be amara sila ka groupe WhatsApp kono groupe de soutien amara sila donc u be folie no mado be kan la men ni orola na ala sona nanklala ame débat to continue groupe WhatsApp kan ala ni grasona donc malidon ama fo ka barkada abalma keni au denge amara sila juri chercheur ambora ka CEDEAO ka sommet 100 a jabi bora a conclusion bora CEDEAO ka ni sommet a ku sigile me jamana fla de kama la Guinée ale ni Mali ama fendo ye Mali ni Guinée fendo famu ima assimilé invitation blagata et colonel Mamadi Doumbia ma Guinée kakana soro Mali la ou ka vende ke yon fait nous klala vende la ou ka sigi ka kuma janfa mi natodo ou sega stratégie ni fere jumene ke pour que ga janfa kumbe parce que ani mo mi me nyona jugu flatter Mali la bi jugu kele ne be Mali la Mali jugu principal ngana ni yoro jan CEDEAO de do CEDEAO de a décidé bi ka be Mali déstabiliser oui sommet mingaba kalama sommet extraordinaire munekera amena kananda do ala au sommet extraordinaire minna kera CEDEAO chef d'état ou fait normalement nebolo ou ka nga to ere folo assemblée générale sigi ka ba ou manga uteliare ni kotu kono normalement CEDEAO mo manga utelia sommet keli fait Mali manga discours ke folo anga premier ministre si je me trompe pas ou ka nga kuma Mali to la sini yan ni sommet chega ko oma asimie kangardake aye ivoire autorité au diabi est-ce qu'il y a famu parce que ou est délicat ou to deli la sangana ko ka sorasi nous libérer sans délai donc imana taka ladje au déclaration na asimi segena ka foka kangar da CEDEAO a la me kanyade asimi kangar da CEDEAO ko CEDEAO ka sabali ko ni CEDEAO yi dado ni koina ti sendo ni koina ka foka be ko taka nyeshi Mali ma
Asimingo kabe kolato CEDEAO la kabe fenyiru la CEDEAO sigilen tɛ ni fɛn ye. Donc a tɔ kɛra sa u bɛ k'an dalakɔrɔbɔ de. A tɔ kɛra u bɛ k'an provoquer de. A tɔ kɛra CEDEAO ŋaniya dɔ de b'u kɔnɔ an t'a dɔn ŋaniya min don mais ni min b'u kɔnɔ wallahi anw labɛnnen don. Ni min b'u kɔnɔ dɛ an labɛnnen don a kama. O de senfɛ yani sigi in cɛ a b'a ye k'a fɔ Guinée Bissau président a ye mun de kuma fɔ. Embalo a y'a yira k'a fɔ ko Ivoire soldat ko mɔgɔ minnu bɛ Mali bolo est-ce qu'il y'a faamu ko ni Mali bɛ k'u kɛ mercenaire ye ko mercenaire tɛ k'an ka u bila sans délai. Imaginez Embalo ye nin kuma fɔ yani sigi cɛ nin kuma fɔra yani sigi cɛ. Embalo ko yani sigi cɛ ko ka soldat ninnu bila sans délai ko k'u bila a nɔgɔni na ko ɲininkali t'a la condition t'a la an balo fɔ ni an balo fɔ an bɛ se ka mun de espérer CEDEAO ka nin sɔngɔn in na. Qu'est-ce que le Mali pouvait attendre? Qu'est-ce que le Mali pouvait espérer vraiment de ce sommet de la CEDEAO? Mali kun tɛ se ka foyi espérer nin sommet in na. D'abord sommet in a ye sariya sɔsɔ CEDEAO situé len bɛ zone géographique min na CEDEAO situé len don Afrique de l'Ouest de a bɛ CEDEAO texte kɔnɔ. CEDEAO réunion tɛ se ka kɛ n'a tɛ CEDEAO ni CEDEAO jamanaw tɛ. Réunion bɛ se ka kɛ CEDEAO jamanaw de kɔnɔna la. CEDEAO sigilen bɛ espace économique do jamana minnu ni CEDEAO bɛ olu ka ko ɲɛnabɔ a réunion bɛ se ka kɛ o jamana de la. Mais ka kɔgɔji tigɛ ni CEDEAO ye ka taa i yɛrɛ sɔrɔ Amérique ka taa ka décision ni jaabi dɔ bɔ i b'a dɔn k'a fɔ o décision a manipulé a téléguidé don. An bɛna don décision yɛrɛ kɔnɔ mun ni mun de fɔra. Mun ni mun de fɔra décision in kɔnɔna la CEDEAO de farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ Asimi Kangari daw ye ko CEDEAO ka i da bɔ nin na ko n'a y'i da don soldat ninnu bilali la k'a sigilen tɛ ni min ye o bɛ bɔ a la o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ Mali b'i yɛrɛ sama ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la. Mun de kɛra sisan CEDEAO mɔgɔw ka sigi la k'u y'a demander est-ce qu'il y'a faamu ko Mali ka soldat ninnu libérer sans délai c'est comme CEDEAO ma Mali lamɛn a mago ma kɛ Mali la a ma Mali jate a ma Mali autorité a ma bonya a y'a manqué de respect est-ce qu'il y'a faamu CEDEAO mɔgɔw u y'a manqué de respect est-ce que vous voyez k'a manqué de respect k'anw ka mercenaires minnu minɛla an ka jamana kɔnɔ k'anw ka u bila sans délai a y'a kɛ to i tɛ hakɛ to a mɛ direct la awɔ kɛ mɛ direct la an ka page kan est-ce que vous voyez donc CEDEAO ma an bonya CEDEAO ma an jate CEDEAO ma Mali considéré Alassane Dramane Ouattara ye kuma min fɔ a dun y'a fɔ a ka discours la o don na n'a hakili b'a la il y a 3 jours de cela a y'u ka conseil de défense fara ɲɔgɔn kan k'u réunir u réunirlen kɔ a y'a yira kuma la k'ale bɛna CEDEAO wele ka CEDEAO da don na ko CEDEAO ka ci di Mali ma ko Mali ka mercenaire ninnu bila Alassane y'a fɔ a y'a fɔ cogo min na i b'a kalama k'a y'a kɛ o kɛcogo kelen de la CEDEAO de farala ɲɔgɔn kan u m'a ɲini ka Mali lamɛn wa m'a ɲɛfɔ aw ye Mali droit tɛ Mali bolo ka participer CEDEAO réunion na u ye Mali suspend CEDEAO réunion na u ye sanction wuli mais an suspenden don an date an ka kuma bɛ fɔ ka sɔrɔ an da t'a la an ka kuma bɛ fɔ ka sɔrɔ an sen t'a la an ka kuma bɛ fɔ an yɛrɛ ɲɛna ka sɔrɔ an tɛ se ka participer o sanction bɛ Mali kan au niveau de la CEDEAO donc CEDEAO chef d'état de farala ɲɔgɔn kan u ye Ivoire ka kumakan de minɛ u ye Alassane ka kumakan de minɛ u ko k'an ka soldat ninnu de libérer sans délai k'an k'u libérer sans a nɔgɔnin na ko nin tɛ diya Mali la dɛ ko Mali bɛ ka baara min kɛ k'a baara ma bɛn bi k'a baara ma bɛn ko Ivoire soldat ninnu minɛlen bɛ an fɛ yen ko illégalement CEDEAO ma mɔgɔ bila ka na Mali ɲininka a ka prévu la CEDEAO ma Mali ka prévu jate minɛ ninnu nana contexte min na CEDEAO ma o layɛ CEDEAO miirila est-ce qu'il y'a faamu ani Alassane ka jɛ de la a miirila ani Alassane ka relation de la au détriment des relations du Mali a ma Mali jate u m'an considérer u m'an bonya i b'a ye k'a fɔ k'u téléguidelen de don kabiri kunu u ka président Embalo ye kumakan min fɔ bɛɛ b'a bisigi bɛɛ b'a jigiya k'a fɔ ko CEDEAO ka décision k'a bɛna kɛ nin ye yɛlɛma tɛna don a la o bɛna Côte d'Ivoire de soutenir o bɛna Côte d'Ivoire de dɛmɛ o bɛna Alassane de dɛmɛ je ne parle pas du peuple ivoirien ni peuple malien bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔw kana peuple ivoirien confond avec Alassane avec la politique de Alassane Dramane Ouattara an kana Ivoire population n'o confond mais anw ni jɔn de bɛ ɲɔgɔn na ani Alassane de bɛ ɲɔgɔn na
Alassane Mini Francis de kera sababouye ka intervention militaire ke ka Bagbola déloger ka Alassane Lana Fangala. Alassane est Francis ka présence qu'il est né. Et c'est vous voyez, du tout à la a kera ampeyana. Donc, au de kama, c'est là où des flèches sanga Mali sanctionné. Ni sanction qu'on fait, ni mba ira c'est là où tigera Mali la ou manga autorité au boyan. O temele ngo tukunu kube munke, pour que ku, il va faut kube ga ou nyagarbo anare. Il va faut kube ou nyagarbo anare. Kube délégation sababla à la mer. Kube na président chef d'état sababla Sénégal bala, Ghana président bala, Aleni Togo président bala, kube na o délégation laouli. Kolu kana Mali la mardi do, ko ka délégation wuli CEDEAO la. Après que ta Mali doua, ka Mali humilié, ka Mali lego ko CEDEAO na délégation ne wuli, kou kana kuma Mali la. Kolu kana Mali la kana Assimi rencontré, soldat nununga kola. O délégation ni Assimi sona ka o délégation reçoit. Ni Assimi sona o luka avion nga jigi Mali la. Ni Assimi sona CEDEAO ka délégation mi wole o délégation nga na kuma na kuma nyobo yake. Ah, nebe jigi Assimi na. Nega confiance chama be bo Assimi nga. Ni Assimi sona ka CEDEAO reçoit ni contexte qu'on a là. C'est que d'abord Assimi a une image affaiblie. A Mali affaibli. Le Mali sera en position de faiblesse. À mes situations qu'on a là. Wa abena ke CEDEAO konoko abese ana bagabara la. CEDEAO na continuer ka Mali chanter. CEDEAO na continuer ka Mali bagabara. CEDEAO na dien dongodo. Abena força encore Mali be sera fin ko e forcé. Bagabara ale ni sanction no de miri. Chef d'état munumega wuli. Ko aini la sa vidéo partager chef d'état munumega wuli ko bena Mali la. A vidéo partagé ka souma ka chef d'état ou kou ka to ou nola Asiminga afo Asiminga noti do adresse CEDEAO la ko chef d'état chika avion ngana jige Mali la kou ka to nola kanga kointo alama anga kointo kriama Mali kramo na dono maga munu mega anteme an jigi uye donc ama fo esia fo mo munu menale ou ka tout ka jamana la en mogote nununa en mogobe an yere la Mali yere a kelem se ka yere ka problème chéri anga nin kointo ta ni ta nana anga to Mali kiri ka barake anga ni ko blata Mali justice mana ko bla niveau mina anga ko traité te on te ga tasuma dado est-ce qu'il y a famu on te ga tasuma dado mais en sera orodoma il faut qu'on apprenne à respecter le Mali il faut que Mali ka boya Mali kasika sigi Mali nyoro jiga sigi ante ko bla orojane nte doredo meni adressé anga président monsieur le président Assimi Goïta délégation mi mega na CEDEAO la wallahi ni délégation ire so abe Mali don jikitike ni délégation CEDEAO délégation ni ya ire so wallahi abe Mali don jikitike Mali don me ban Mali don me commencer à douter nous CEDEAO e manamana kam info ou yete kam info ko ka nous libérer sans délai on ni sebe CEDEAO e akana ou libérer ni seba e comme aller retire Mali akana kana nous libérer anga skangale ou bena don en jamana mi Mali be niveau mina bi. Ore la Vladimir Poutine ya don. Oro na assemblée générale la ay Mali soutenu. A iraka be Mali ko. Ko jamana o jamana iklonga Mali la inale do. Cheo che ni ko be Mali déstabiliser Poutine ngo kibe na ale jolen soro. Poutine man kuma non fo gansane. Parce que Poutine savait bel et bien que CEDEAO be jamfa en complicité avec la France, avec l'Union européenne, avec les Nations Unies pour déstabiliser le Mali. Nama ya kweni kuma fo Mune kanga ke Assimi oui kumakan soso ye ligne rouge mi ira Assimi ligne rouge mi ira oui kumakan soso bi Assimi nga bo télé la ka adresse à la nation ke ka demander ka na lettre la do lettre mi même Mali retiré ka bo CEDEAO la ka na lettre adressé Mali la ka Mali retiré ka bo CEDEAO la Assimi a ke malien baby ko a ke ni a ke élection côté ntuni Assimi tananye Amogote élection na tana wakati mkadi fo 2040 en prelendo ka supporter en prelendo ka encaisser o la CEDEAO ka délai CEDEAO ka exigence o foi tena kika o la ante CEDEAO jamana nyemogo foi reçoit en fin tukuni anta foi reçoit ou ka délégation foi anta reçoit donc ne be min fo Assimi Goïta ay ni lasama bishin ngana temena ma adresse à la nation ke ou décision mi bo o temele ngo flana mune Assimi lettre adressée bi anga lettre ti CEDEAO ma ko Mali bi retiré ka bo CEDEAO la kanjera CEDEAO koko na retiré ka bo CEDEAO la de 1
Soldat nous, il bouka ko gérer gestion tchom kadi o foloy. Flana mune Assimi il teni l'ente tourni iki maka respecter ko élection me ke est-ce qu'il y a famu 2023 il oblige l'ente tourni ka élection ke est-ce que vous voyez obligation ti ma tourni ka élection ke ka CEDEAO batu obligation ti ma tourni ka communauté internationale est-ce qu'il y a famu ka maka respecter Oula Mali ba ka souveraineté soro ame jamana mara choko men kadaye mais si jamais y a ton chef d'état nous ngana o CEDEAO jolé en fait kola CEDEAO tena dabla CEDEAO mena continuer chantal la dien dongo do CEDEAO mena pression giga ngoni CEDEAO kele kun kele me ga prévoir ko lu be plainte do e kama Nations Unies na ku be plainte do Assimi kama Nations Unies na et aga keto ce pays là ku be Assimi traduit ce pays là ko parce que ko population civile be ka faka Mali kono ne bolo ibe do je kono di ibe do tongono di tongi lakana ibe do tongono di esi ya famu ne problème sur tongi demain mais Tommy Medje ka foroba janfa ta ka nyeshima ka ki déstabiliser ki ka fanga tien ni mi retirer ka bo o tona Assimi ni ko isoro wala o inoy malien bede ko kabi ko en retirer ka bo CEDEAO la ami soutenu anga tana e fo 2050 fanga mara fo 2050 programme mi me Assimi bolo a programme ti se ka ban san fla kona ti se ka ke il faut que continuité de ka ke ni continuité kera Assimi nga continuer 10 ans 15 ans ni Mali ma ke première puissance Afrique aga tikena puissance militaire puissance économique parce que douaou barka obe Mali ko wa ndale mala wallahi Mali tipi ou ko nou seke ou ka javo tracé ou ka plan tracé Mali tipi o de senfa iba Niger présent fana be mfo ko Assimi ngara fisiri wale ko Mali kera fisiri wale ko Côte d'Ivoire en demain ko sanction nga wule aw ni ala chente yele ko Niger président Bazoum comme Mali fisiri wale adike ko Ivoire soldat ou bere kuma kan ekele à présent fe mafia la bere kuma ka Bazoum comme Mali kera Côte d'Ivoire ma fisiri wale aw ni ala che Alassane nga grente sigi anga Alassane nga embargo bi anga aka fwa daire la ka be embargo bi anga klaka wale ya ni Bazoum Niger président meti jo comme Mali kera fisiri wale ka ma Côte d'Ivoire boya quand ma Côte d'Ivoire est respectée. Moi, je me demande à même une organisation qu'on a là. Alassane Yaga quand choisi, CEDEAO Yaga quand choisi, ou Beko Koube français de demain. Parce que le problème est mouné. Tu aurais d'aller me CEDEAO kola. Alassane Kele mega CEDEAO de menacer. Alassane est CEDEAO menacé. Quand si jamais, parce que CEDEAO et Alassane ne comment aller Mali déstabiliser avec les mercenaires. Quand nous nous blanc. Quand nous tora ga fronto kale togofo ale fere be CEDEAO togofo re Alassane Stranembedi ni mo nous frontora ku ka dalufo ku ka segra fo unana kumina mission mina nous tora ko fo Mali ko prevu tangenema non seulement be mo tika Alassane na mais Alassane fere be nyeshi CEDEAO ma ani oni olu de jera kani janfa be fere tre kani janfa be planifier donc strane de be plus soldats nous mana membulo plus ou be gundo de di quoi ou be gundo de waraka quoi strane me orien quoi plus ou be membulo plus ou be gundo waraka donc strane me orien o de sen fe ne be mi fanga autorité ou ye Bazoum nga kuma ko ambalo ga kuma ko sera niveau mi ma ni kalo e Mali soro CEDEAO la a benala cho ban déstabiliser kalo kele ngana teme tuguni nga Mali soro CEDEAO la CEDEAO ka émissaire ou ka chideo ou ka représentation fanfebe malanga be fermé sans bi kana teme Assimi nga esi abomu Assimi nga ato discours à la nation ke na discours à la nation ke aka demander Mali don fait kab na lettre blagata CEDEAO la lettre mi même Mali samanga bo CEDEAO la o dugu sedia population on be fene be bo ka marche baké ka jama la mobiliser ka Assimi soutenir ka ira décision min fo Mali dem bebe décision ko Assimi bo CEDEAO la ni Guinée kan tege di ñokoma bo CEDEAO la ani Guinée kan tege di ñokoma Mali Guinée aba kalama ni jamana flap se ki tege di ñokoma gele ateni jamana flash soro port be Guinée port ko be Mali la est-ce qu'il y a fam Mali ka menam ni Mali ka fin famba be orienté vers la Guinée il va y avoir non seulement me voir de Guinée mais on fait mago be yaola embargo manakanga embargo te on senga on mena on mette ma Guinée fait Mali ka Guinée demo ka Guinée port agrandi en même temps baton sirami et Djibouti sirami fleuve Niger abo Mali la kata Guinée anga fereke ko fleuve Niger
k'o ba se o ba gerenen bɛ yɔrɔ minɛ an k'o sen pour que bateau ka se ka bɔ yan ka taa Guinée ka bɔ Guinée ka na Mali la pour que transfert bɛ se ka kɛ Mali ni Guinée cɛ transport ka kɛ Mali ni Guinée cɛ nɔgɔya la doni caman ka na chemin de fer projet je sais que Assimi ni Mamadou Doumbia y'a kuma kɛ chemin de fer projet Assimi a y'aw teliya ka chemin de fer projet in réaliser terrain sira ka bɔ Mali ni Guinée cɛ a y'a projet baara entamé a y'a teliya an ka baara in an ka accélérer joona an bɛ wagati min na wa n bɛ kelen fɔ a ye n bɛ kelen fɔ président ye tant que an ma bɔ CEDEAO la diɲɛ don o don Assimi pression de bɛ k'i kan diɲɛ don o don communauté bɛ pression de k'i kan a dɔnna ko France ka pression tɛ e kan mun na est-ce que y'a faamu k'u ka pression tɛ se ka e ta France y'a yɛrɛ ta mais u nana ye tant que e bɛ CEDEAO la tant que e bɛ UEMOA la ninnu bɛ se ka sanction bin i kan e m'a ye u ye sanction min bin Guinée kan u yɛrɛ b'a dɔn sanction ɲɛnama tɛ n k'u yɛrɛ y'o fɔ Bazoum yɛrɛ y'a fɔ ko sanction tɛ Guinée touché kosɛbɛ ko parce que ko n'i ye Guinée ta k'a lajɛ est-ce que y'a faamu ko Guinée tɛ UEMOA système kɔnɔna la jɔn bɛ UEMOA système kɔnɔna la o ye Mali de ye kabiri Bazoum bɛ nin yɔrɔ fɔ Ala kama an k'an ka disposition ta an pɛrɛlen don bi maliyɛnw ka bu dun an pɛrɛlen don bi maliyɛnw ka seri min ka kini dun est-ce que y'a faamu k'an yɛrɛ jɛ dumuni dumanw na mais k'an ka hɔrɔnya n'an ka danbe est-ce que y'a faamu an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na an bɛ se ka Mali kura ko sɔrɔ cogo min na an bɛ se ka bɔ CEDEAO la Assimi ye projet ba minnu annoncé a ka discours la 22 septembre pour que o projet ninnu bɛ se ka réaliser mais Mali tɛ se ka nin projet réaliser étant dans la CEDEAO a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ c'est impossible billahi a tɛ se ka kɛ donc n bɛ min fɔ an ka président ye ka bɔ vidéo la a ka discours à la nation adresse à la nation a ka o kɛ a k'a kɛ Ala kama ka lettre adressée n'i ma su bugɔ ɲɛnama tɛ siran Assimi ka lettre dɔrɔn ci CEDEAO ma ko Mali bɛ n'i yɛrɛ ta est-ce que y'a faamu ko dans 6 mois k'an bɛ bɔ CEDEAO la n'a y'o lettre ci sisan CEDEAO ma an bɛ kuma min na nin bɛɛ bɛ dabila CEDEAO bɛ ɲinɛ sisan 46 militaires kɔ CEDEAO b'a dɔn ko Mali bɔra kulonkɛ la an k'an yɛrɛ ta Guinée bɛ yen Mauritanie bɛ yen yala Guinée yala Mauritanie port bɛ yen yɔrɔ ninnu bɛɛ la yala Algérie port bɛ yen yɔrɔ ninnu bɛɛ la Mali ni nin bɛɛ bɛ se ka baara kɛ Burkina an ni nin bɛɛ bɛ se ka baara kɛ cɛ Mali kana siran anw de ko anw population anw de ko n'an pɛrɛlen don ni gɛlɛya min bɛ bɔ a kɔnɔ an pɛrɛlen don ka gɛlɛya supporter Assimi an sama ka bɔ CEDEAO la k'a ɲini fɛ Assimi CEDEAO délégation min ko k'a bɛna mardi Ala ka n'u ci u ka jigin an ka jamana la ka taa nin jagoya ko ta ka e défier k'e kumakan sɔsɔ olu ka tila ka jigin an ka jamana la Assimi an tɛ jɛn n'a ye an t'a accepter n'a kɛra peuple malien tɛ se k'a faamu cogo si la an si tɛ se k'a supporter an t'a faamu dɛ donc a fɔ délégation ye k'a ka t'u fɛ k'an mago tɛ délégation in na an mago t'u la Fort Yassime a kelen bɛ se ka na parce que Mali nin togo ka di a nin togo ka di Yassime bɛ se ka na a kelen de bɛ se ka na a kana na CEDEAO tɔgɔ la dɛ n'a nana CEDEAO tɔgɔ la kana reçoit mais a kelen bɛ se ka na mais CEDEAO délégation Assimi kana sɔn u ka jigin Mali la invitation déclinée lettre a adressé est-ce que y'a faamu CEDEAO la ko Mali bɛ n'i retirer salamu aleykum